n'a bilenendo aw ka dilan bisimila so bina taa kɛ o ye alikiyama don maa minnu bɛ yen n'u ma da ala ka foyi la olu de ko don ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. n'o kɛra jahanɛmɛ bɛlɛkɛ minnu bɛ gardien ye o ye mɛlɛkɛ den 19 ye olu de b'a f'u ye a ko yan kɔni ye aw ka dilan bisimila so ye aw tun bɛ min kalontigiya kuntum bihi tukazibun aw tun bɛ min kalontigiya k'aw to diɲɛ na a ko o yɔrɔ de ye yan ye bi aw bɛna bisimila so min kɔnɔ yan nɔ. كلا إن الكتاب الأبرار لفي عليين. أكو كلا لفي عليين أكو كلا أو بمين جيجي أو تكوي أو بارا نمان كلاو ولو دمنا تاو كان بابيو من عليين أكنا نو عليين من الجنة يرقون تاليني بارا نمان كلا كلام كلام بلا جلو من أتا أكان نمان كسبة من عليين أكنا على تانغو دوي. آمين. وما أدراك ما عليون. فجمني الدنيا وما أدراك ما عليون فجمني الدنيا الجنة بينا نوي على الجنة كورة ليني كبارا يمانجلا وبلا جريم لتا وكا سارا من عليون كنا ويا الجنة سو سانغان سو كان أنولو فلاني وغسامة أكلمو كلم كورة لين دكون سانغولو نبغولو تشابه تقولنا غلانغورة تنو ما كنا الجنة دون دامل كابيني ngono nyungu nyeshinyama ubeko kama admelekeo noe alijine dem semanoye munu ya mbotuwo bika yala unyanje alijine mizeuye kafo au taratare alaka bonya bawye alaka majigi bawye alaka korota bawye ayaw ni kaufa awye alijine cheta bawye alako nyumangela bela tuka salamu na jube ngono alako fed menyi hakini jigi ola alaka jonuma. Naam. كتاب مرقوم. أكو كتاب مرقوم نيمو دا ودي كتاب مرقوم كتاب من تامون بلالين دواكا نمانجلا وكولا كافوا كارسا مفلة تيبوا مصري كنا ويكولا كاني يكا فردا بدفا إما كما كروفلاي إما كهاشيليه إما كقدو كلاي يكا على باتو المامي جورا يورا بيجي جورا على كوسارا من ya wanindo okuma ika tambo wode sile me kitabu minga moro ko moni ko ala ta yala mafiu يشهده المقربون. وكتابو جيولا يشهده كالمقربون أبو جيولا شير من أولا ودي شير من الله سبحانه وتعالى ودي على كان جون بلبل باوي أكان ملك باو جبريل ميكائيل إسرافيل إسرائيل فبكاسي على كان جون مباو ما وكتابو جيولا أولو يا شيري. إن الأبرار لفي نعيم. Ako alijine do mulito ola sisa alijine kono usigi mbe oneme bayinde kono fiye de kajiwa jimi mi wo dumo de kajiwa nono kena de bika wo yiri sum turlendo ko usafera yiri klimi me jigi dumo shile do sabulo la ko shole ko alijine do usigilendo o de neme de kono ninga nyanvle. Nam ala al-ara'ik yanzurun. Elani arayati yanzurun ako alijinete usigileme kilangora talunga usigileme yanzurun na ubika nyanvle munyede unye kafo karisa alijine ngadine ne ba ko na yere ba ko na ubi baro kesa anga kasadu ale yɛrɛ min tun tɛ bɔ misiri kɔnɔ u b'a fɔ ale kun bɛ k'a kɛ a ma ala bato kɛ ni kɔnɔ jɛlenya ye o bi to k'o baro kɛ yanzuru na u bɛ ka ɲɔgɔn filɛ alijinɛ kɔnɔ alijinɛ kɔnɔ na ni maa min donna alijinɛ kɔnɔ n'i ka sɔrɔ bɛnna diɲɛ ɲɔgɔn ma ka bɔ mali kɔnɔ ka taa bila ameriki ani faransi ani sini diɲɛ jamanaw bɛɛ ka nafolo faralen ɲɔgɔn kan k'a di maa kelen ma n'o kɛra e ka alijinɛ sara ye alijinɛden tɔw b'a fɔ ko fantanya bɛ e la bari e ma foyi sɔrɔ a bɛ nin cogo de la alikiyama alijinɛ tɔgɔ ka bon nka cɛsiri b'a ɲinɛ alijinɛ ko la mɛ alijinɛ ye fɛn ye ala yɛrɛ bɛ bɔgɔ dɔw da
ka duala ne ala tini jeni fiyo ma do aljina ibi to tigi do soro o be ala dali shi doro ne la die kono ale ka shi soro ale ka nafulo soro aka here be soro o ba soro ala ya da ko ibina do aljina kono ni ye shi soro shi jame hakimi bila kan nafulo ba me hakimi bila ko be soro ni yo soro o ba yere tita aljina kono ala go to doro ka singa be chambulo wal ma bi to jena kan nafulo bali ki to ma yo ko la doro e ko ni tabi to ple doro ni ba so ala yetemira ala yere tine jatiyo o ba so ala aljina bla e to la ibina do kono wode kama ala ko yarzuquhum man yasha wa yaqdiru lahum min ba'dihi o kuma ko ben jula ala be ma nafulo yiri way kaminga dale ala abi ma koro ki to sedena ka so ima fasite ale ala ba ken jugula ya rabbil alamin تعرف في وجوههم نظرة النعيم otumana sa ko alijine daw olu sigile ku seme nyona no be ka baro fale alijine kono nawla una kuma nyogon be ka nyogon flenu nyedo nyi alijine tabi nyemsa ko talo zambe ananye kuma nyamamili na يسقون من رحيق مختوم وياسر ko alijine daw a musulmanu munu shiye santa alinani olu ni veri fale bloji jemala o de alikiyama bloi o blom me alikiyama alijine daw ga blodu yani ka veri dai ni dala kasa dobi na la o kasa iba kanu yoro be fa kasi kono a jako dugulo ni ya boy dala ibina kasa mi me ala bi lo to fo nyina sisa ko bloji mbo chugola ختامه مسك akoni ya blom mi mami ka feri boy dala kitabu ho muskul ki besinga musku kasa na fe musku e parfait doy ni magara la sisa kile saba dongo doni mununi ka bongo fimiti ka fini do mire ka suma kasa no fe akim singo kasa me ablo very nati alislama ninde ye alislame doro bay ambe kunde la mi no fe no ye alijine ni ye alijine de koye nga mami ye sudo akele ka sudo mami na de jalendo daji jalan keleme ka sege daji ti ka se ka problem ala ko sudo ibi kasa mi ye ka bo da kono ala ko alijine de akwa bela jele mi yalama ka ke ko mi alijine kono ni ya mi fe duma mi kasa mi ke veri ko fe ba fo Moscow ko sujo bela jele da kasa bi ken jugoro alkiyamadu Allahu akbar ala kan ko lula mo mi me suguri tobi ka di sujo ma muso mi ne ala mase ka sunga gersege fo e gersege de kera farga doy farga mi ama bara cheye mi asera ka sunjeye ni ebe sundo dumini tobi ka di alislame uma ala ko otigi gersege fenye abe sundo da kasa mi na no dono la shengele ala bo fana kasa da mafaka alijine so mamu ne o de se ka suguru tobi ni ka di sundo ma sabali le o de se ka sundiga tobi ka di awa sundo ma amesela wati mina sisa sunche wati le sela suguru tobi la bulu sunche wati le setodo awa sundiga tobi baga bulu ebe suna iyi ka sundiga dumini tobi bake dabe ela me awajibi yalenti kaw sundiga nana soro bake li dabe ela ayaka bake damle ana kuma chama ani korofoni gwadala abe duguba la dron ni yara sundiga nege bora je dongo do ni tasaba ni fashion joli ale mi dron ni fo ayele kore ni ye ni du mosisa ubina ta ni sugaro imbe chengo kele
ona duguba dama o bi sun maa min bɛ suntigɛ tobi k'a di a wa suntigɛlaw ma o bɛ yɛrɛ ka baraji dɔgɔya bari e bɛ maaw kunna da fɔlɔ ka sɔrɔ k'a di u ma maa min bɛ wuli fayiri da fɛ nin kɛra baara ye sa mɔgɔ yɛrɛ ma se ka sunɔgɔ yɛrɛ sunɔgɔ bɛ mɔgɔ ɲɛ la wulila nin yɔrɔnin na tan ko ka suguri tobi nin ye baara da o n'a kɔrɔfɔli na kuma caman o bɛ ka so baraji ba ko ninnu ma nɔgɔ dɛ i bɛ nin bɛɛ kun i bɛ nin bɛɛ kun sun baraji tɛ mɔgɔ minnu ye k'a dafa a dɔ y'o ye sun baraji tɛ mɔgɔ minnu ye i ye suntigɛ tobi wali suguri tobi k'a di mɔgɔw ma dugutila ma o wulila k'u ba don duba de don limɛri min b'i bolo ala sera k'a kɛ aw ye limɛri dɔ sɔrɔ o kurani chargelen don a y'a ka suguri dun dɔrɔn a ye kurani fa kɔ ka don n'o so kɔnɔ ka maaw to dibi la i ye tɔɲɔli de kɛ o sisan i ka sun baraji o b'a dɔgɔya ala kira ka diinɛ ma dabɔ foyi kama f'i ka mɔgɔw gɛsi to nɔ la e bɛ sun na minnu tɛ sun na olu bɛ k'a ye o b'i bila a la o a b'o cogo la o kuma na an bɛna se waati dɔ cɛ ma sisan a ka gɛlɛn kosɛbɛ an da bɛna s'a ma alisilamɛw u ye silamɛya de yɛlɛma k'a kɛ ka tɔɲɔli de kɛ ka silamɛya dafa or que tɔɲɔli tɛ silamɛya la ala kira ka diinɛ tɔɲɔli t'a la jagoya t'a la mɔgɔ ti tɔɲɔ a la mɔgɔ ni ti bɔ mɔgɔ tɛ bɔnɛ an tɛ hali musilimu hali silamɛ tɛ dɔgɔya i daronɛgu la wa hanatihi wa habbihi a tɛ nɛni a tɛ kɔrɔfɔ i daronɛgu la wa ya haramu alayhi wallahi silamɛ ti kɔrɔfɔ i daronɛgu la jango k'a dɔgɔya jango k'a tɔɔrɔ yala tɔɲɔli b'o la o tuma na an bɛna da se nin bɛɛ lajɛlen ma bi ni ala ye an wasa mɔgɔ min n'i kɛra silamɛ jɔnjɔn ye ni e ye sunɔbaga ye i bɛ sun na mɛ i dɛsɛra ka seli ala ye i dɛsɛra ka farida seli ala ye ɔ sun tɛ o tigi ye a y'a janto nin na mɔgɔ min ye sun don k'a sɔrɔ e dɛsɛra ka farida seli sun t'i ye dɛ la i tilenna kɔngɔ la i ye ji min mɔgɔw fɛ ten mɛ sun t'i ye ala bɛ sun minɛ mɔgɔ ma k'a sɔrɔ a tɛ mɔgɔ min dɔn a e y'i ban ala la ka ban ala ye min wajibiya i kan min wajibila i kan baliku kan e y'o ye k'o to yen ka ban e bɛ sun don mun kama bilen i tilenna kɔngɔ la i tilenna minɔgɔ la nka baraji t'i ye n'u y'a nin bɛɛ fɔ aw ye ko baraji b'a la ko i bɛ se ka su k'a sɔrɔ i ma seli o da ye fɛn min ye ala yafara an balakaw ma n'u ka laada waatiw sera ala yafar'u ma awa seli la ala yafar'u ma sun na n'i tilara seli juru i t'a sara nka sun juru o bɛ sara o bɛ sara sun gɛlɛyara ala fɛ ka tila a kɛ elmas ka taa n'a se b'i ye bari jumɛn se ye jumɛn dumuni ko tɛ dɛ bana bari ni sun bɛ k'i fa ni sun bɛ nin fa sisan jiminɔgɔ wali ko dɔ k'a kɛ ko bana dɔ y'i minɛ i ye sun don a nali kirinkara fɛn ɲɛjɛ bɔra ni mɔgɔw sera ka ji lase i ma i ka sun ka tigɛ o bɛ ɲa dɛ n'o tɛ ni sun y'i faga i tɛ kisi. Wa an karamɔgɔ bɛ kisi koyi. Karamɔgɔkɛ ni sun y'i faga dɔrɔn i y'i yɛrɛ fa ala ye nɔgɔya k'a ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen la a ma sun wajibiya mɔgɔ si ka k'i k'i yɛrɛ fa n'a ye mɛ ala t'i yafa mɔgɔ kɛnɛma ma sunjuru la non. maa kɛnɛma caman bɛ yen sisan u bɛ sun bila de ka tila k'a bolo suma ɔ mun b'i la ala t'i yafa i ma donc sun tɛ maa ye maa min ma ala ka farida seli ɔ suguri dun fana
u ye suguridu yɛlɛma fana k'a kɛ i b'a fɔ suguridu yɛrɛ ye farida gɛlɛman ye o tuma suguri tɛ maa min bolo n'a man kɛnɛ bana t'a la mɛ suguri t'ale bolo olu yɛrɛ tɛ se ka daga sigi u ka so o tuma u bɛ bɔ su na Alakira a furumuso sallallahu alayhi wa sallam o ko kalo 3 kɔnɔ k'olu de kun bɛ awa fɛn 2 de sɔrɔ k'a dun kalo 3 kɔnɔ fɛn jɛman ni finman ɲɔgɔnmɛ nɔnɔ ani tamaro bɛsi. O tuma na sisan suguridun de kɛra anw fɛ u bɛ wuli de ayi n'i ma wuli ka suguri dun n'i ma suguri dun baraji t'i ye i ka sun ti minɛ. N'a ka di ye i ka suguri ŋɛniɲɛ siri i k'a dun i k'i da fajiri mana se wuli i k'i seli. Ne yɛrɛ min sigilen filɛ ka mi Ala kan da n dɔli ka sun don san 37 bi n ma tile 1 bila sun na mɛ n ma deli ka n sigi ka suguri dun sundolaw fɛ. Ne yɛrɛ bɛ sundolaw wuli u bɛ sun don mɛ ne tɛ se k'a bila n da kɔnɔ. O tuma na anw tɛ sunna. Aw bɛ sunna. A degera anw na bi sun bɛɛ n'a dege cogo don n'i y'i ka sun dege ni kafe i b'o de dege n'i y'a dege ni burujala i b'o dege n'i y'a dege ni jisuma min ye i b'o kɛ n'i ye sun dege fo e ka na de da nsaamɛ la fajiri da fɛ i na to n'o de ye dɔw ta ye f'u ka tosira guwanen de dun o y'o ye mɛ a kɛra de u y'a yɛlɛma k'a kɛ farida ye n'i ma suguri de dun k'i ka sun ti minɛ n y'a mɛn dɔnni b'a dɔw da u k'o bila ka bɔ a la mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ taama sira kan mɔgɔ dɔ bɛ yen suguri se t'u ye nka u bɛ so mɔgɔ dɔ bɛ yen se t'u ye ka daga sigi suguri kama mɛ u bɛ so Alakira ka diinɛ ma waso fɔ Alakira ka diinɛ ye ɛlma sitata seko se damo yira kira ka diinɛ tɛ dan sago fandaji kan a tɛ dan sago banabaatɔ si kan kira ka diinɛ ye bɛɛ ka gasi de bila ni mɔgɔ min ye suguri sɔrɔ k'a dun i b'i ka sun don n'a ye n'i ka suguri kɛra ka ji min kɛ i ka seli kɛ fajiri da fɛ a banna mɛ f'a ka kɛ n'i ma suguri tunilen yɛrɛ de dun o non o tɛ sun na o t'a la. Alhamdulilahi Ala ka lafiya la ni mɔgɔ min ŋaniya min b'i la dɔrɔn ya asiri Ala bɛna lafiya k'i ye Ala k'a den ɲuman segin ka segin ni hɛrɛ ye o tuma na ni mɔgɔ min n'i ye farida to yen n'i ye sun dɔn ka Ala ka sun awa seli juru to yen ka na i ka sun ti minɛ Ala yɛrɛ t'e dɔn. Seli juru tɛ se ka bin ka bɔ i kan mure tɛ se k'o suma Ala ye seli gɛlɛya seli tɛ bin ka bɔ hali banabaatɔ k'a ka banabaatɔ kɔlɔsi i b'a to a kɔrɔ k'a sɔrɔ ni bɛ kɛnɛya la k'a bɛ farikolo la Ala tɛ seli bin ka bɔ i kan. Banabaatɔ kɔrɔsigilaw Ala b'a fɔ banabaatɔ bɛna i k'a seli i b'a seli di mina a dalen koyi k'a ɲɛsin k'a seli ni maa min kɛnɛma y'o bila dun o kɔni jɛti k'i ma dɛ dugu jɛlen tile dɔw bɛ halo in na hali yɔrɔ in na a ma fajiri seli fɔlɔ nka ale bɛ halo la sunɔgɔ yɛrɛ nɔfɛ k'a sɛmɛ kɔni k'i sɛmɛ ka dɔ sunɔgɔ bilen i tɛ wuli ten i ka fajiri seli et puis o yɔrɔ ye o ka ca mɔgɔ 2 de la mɔgɔ min libéré la se t'a ye kosɛbɛ mɛ a libérélen don a bɛɛ so kɔnɔ yen foyi t'a la donc ale yɛrɛ b'i ban Ala ma ani Ala y'a se di mɔgɔ min ma kosɛbɛ o fana b'i ban Ala ma mais se bɛ maa dɔ ye faama dɔw bɛ yen k'o bɛ wuli k'a ka fajiri seli 13 heures an ka jamana ye faamaba dɔ bɛ yen u delila k'a ɲininka u y'a ɲininka mikoro la a ko k'ale wulila a ko ale yɛrɛ tuma mankan bɛ to yen jamana ɲagamina tuma min k'ale wulila midi k'ale wulila midi k'a ka monturu filɛ k'a sɔrɔ midi bɛ yen donc k'ale y'a ka fajiri seli k'i ka seli bɛɛ kɛ k'a ban ka n'i sigi an bɛ ko midi fana fajiri mais n'ale ko jamana misiri bɛɛ ka seli tuma min a bɛ seli o waati mais ale wulila k'a ka fajiri seli midi donc suratu awa
sabai ta ka laje ako ma bi ba ala ne me di ma no ma olu be ba ala ani ala mo ko mo ke setu ye me libéré no chogo bela u se ka islam ya ke o sago la olu fana bi ba ala la o tuma ba de aya jando ni yoro la ala ka seli juru na bi kana e ka sunu fundi ni muso ka lada wati do o ke bashi foye nyaro wala la ina sunu ta wala fana o no te ni suna ka tile kumola ka tile minola ka soro ala ka seli juru bi kana yi yere segere ate jabu ay sun akaseli kele obala sungale ye tile tan sigiyɔrɔma saba de ye tile tan sigiyɔrɔma saba o de do par exemple tile tan o tɛ saba ye o de do an ye tile tan kelen kari ka bɔ a la ka kelen daminɛ ala ka bi ban ɲɛna a ma kɛ ten wa ni tile tan min filɛ an b'o la n'o banna misiri caman bɛ yen o bɛ jɛ ka taa misiriw kɔnɔ depuis 22 heures ou bien 0 heure u bɛ taa jɔ u sen kan ka seli fo ka dugu jɛ baraji b'a la baraji ba de b'a la nka seli baraji k'a fɔ seli juru min b'i la baraji mɛ seli ɲa o baraji o ka bon n'a yɛrɛ kelen n'u taara la mɔgɔ dɔw bɛ taa k'a sɔrɔ fanga juru bɛ kana e bɛ taa nafila min seli ka sini ye baraji tɛ ɲɛ a la e bɛ taga kɛnɛ kan k'a sɔrɔ muso dɔ bɛ taa kɛnɛ kan k'a sɔrɔ a n'a cɛ datigɛlen don ɲɔgɔn na kana taa awɔ nafila seli kana taa ala ko don na muso dɔ tun bɛ yen ko hawula a tun bɛ taa wusuna feere alakira furumusow ma sallallahu alaihi wa sallam a tun bɛ taa wusuna feere o ma a y'a sɔrɔ don na a n'a cɛ fara ɲɔgɔn kɔ a ye cɛ deli ka dɛsɛ u taara juma la ɲɔgɔn fɛ cɛ ma kuma fɛ ka na si dilan kɔnɔ cɛ ye a kɛ i pan ka bɔ dilan kɛ k'i da dugu kɔ k'a to i sanfɛ a ye cɛ deli cogo bɛɛ la a nana alakira ba ka so sallallahu alaihi wa sallam a ye muso min sɔrɔ yen o de ye Salimatu a ko nana ala ka nabi ɲuman ɲininka muso ni cɛ hakɛya dɔ mana kɛ min ye a k'o fɔ ɲɛna dɔɔni alakiraba nana sallallahu alaihi wa sallam a ko an ma kasajara dɔ sa bi wa an ma wusula sa wa Salimatu ko a ma a ko bi a mana wusula feere koyi a ko a nana ka na diinɛ tutu ɲininkali k'i la muso ni cɛ cɛman tɛ Salimatu a y'i da don kuma la k'a fɔ alakira ye kuma min na alakiraba y'a furumuso jaabi a ko muso in a ko a tɔgɔ ye Hawula a ko k'a fɔ aw ye a ko ya Hawula muso ni cɛ ka gɛlɛn ka se degré min ma a ko ala y'a daga n'a bɔra ala ka farida selili la o kɛra wajibi ye mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kan n'i kɛra cɛ i kɛra muso ye hali n'aw bɛ sitanɛ la seli kɛra wajibi ye aw fila bɛɛ ma ala ka farida duuru o tɛ bi ka bɔ mɔgɔ k'a kɛ ni mɔgɔ kɛlɛ la a ko ya Hawula o tɛmɛlen kɔfɛ ala ka sun sarali a farida n'o ye sukaloba ye o kɛra wajibi ye aw kan ni bana tɛ maa min na aw ni kelen kelen bɛɛ k'a kɛ a ko n'a bɔra o la ya Hawula a ko muso k'a fɔ i bɛ sun dɔ ka baraji ɲini sun dɔ k'a sɔrɔ i ni cɛ bɛ kɛlɛ la i cɛ ma jɛn n'a ye a ko n'i y'a sun dɔ ni jurumu tɛ i tɛ baraji sɔrɔ a ko ya Hawula muso ka wuli k'a fɔ i bɛ nafila seli i bɛ nafila min seli k'a sɔrɔ futinɛ b'i ni cɛ ka nafila in seli kunfɛ i ma cɛ yafa deli a ka yafa i ma yanni i ka baraji sɔrɔ i bɛ jurumu sɔrɔ ala k'i baraji a ko ya Hawula a ko ni muso ni cɛ bɛ ɲɔgɔmɛ sanfɛ a kɔkolonin sanfɛ n'a y'a yamaruya muso yɛlɛ i ka na n kɛrɛfɛ yan muso ka yɛlɛ ka taa ɲɔgɔmɛ sanfɛ cɛ kɛrɛfɛ o yɔrɔnin na a k'o kɛra wajibi ye muso ma a ko ya Hawula ala y'a daga ni muso ko ni cɛ ko su in na k'a sɔrɔ u bɛ so in kɔnɔ yan n taara dugu in na n sɔrɔ yan sisan ni y'an ka yen sigi bannen an bɛ yɛlɛma yan a ko ala y'o daga ye muso i bɛ yɛlɛma o yɔrɔ bɛɛ n'i ye silamɛ ye
akwai ya haula akwai ba doni ne ala kube cɛ de kun bɛ kɛ muso ka ala ye nka cɛ ɲuman de ko don cɛ ɲuman de ko don lahara kɛnɛ ka minnu bɛ na t'u dogo ɲɔgɔn ye olu ko tɛ dɛ cɛ ɲuman de ko don o tuma na alakiraba ka diinɛ la muso minnu bɛ taa nafila seli na n'o y'u ka su tan seli k'a sɔrɔ diɲɛ tɛ ni cɛ cɛ kɛlɛ yɛrɛ b'aw cɛ bɛndaw cɛ d'aw datigɛlen don ɲɔgɔn na sanni i k'o kɛ i jija i ka kɛlɛ ban i ni furu cɛ cɛ o de baraji ka bon i ma n'a ye. ni saya kɛra e ti musow ye an balakaw ye ka cɛ ka taa saya yɔrɔ la. alakira Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ko a delila ka bɛn ni muso jamakulu dɔ ye u k'u miirilen don u bɛna taa yɔrɔ dɔ la a y'u ɲininka k'aw bɛna taa min a ko an sigiɲɔgɔn karisa de banna a ko o de banna ko hɔ a ko yanni aw k'a fɔ aw bɛ taa suguya yɔrɔ la i taa ji kalaya a k'a bila furucɛw ɲɛ o de ka bon aw bolo ka tɛmɛ suguya yɔrɔ ta ɲɛ min ye aw natɔ ye o ɲɛ kana aw ta ka to yen. mɛ i fɛ ye i ka su donna o musow tɛ de ye. silamɛya tɛ fɔ mɔgɔw ye yan. ni saya kɛra bɛɛ bɛ denw bolo ta an ka taa yan fɛ bali kɛra ye an taa yan fɛ bali kɛra ye den fila balima bɛɛ den fila den saba. o kuma ni saya kɛra sutigi bi jɔrɔ fɛn min na sa o de ye nzamɛ ko ni jabasɔngɔ ni sogogo ye. bari sogoya faralen don fɛti kan. o ye haramu ye silamɛw ma u y'a wajibiya. sudenw bɛ taa wele ka sigi min bɔra Gabɔn min bɔra Abijan min bɔra nin dugu in na a ye to an ka ɲɔgɔn ye kun ye jumɛn ye fanijɛni mana kɛ yen o b'o fɛ a ye taa lajɛ jama in ka bon an bɛ 5000 dɔw yɛrɛ b'a fɔ tiɲɛ na ne ni fɛn ma bɔ dɛ a kɛra ne yɛrɛ ɲɛna o kɛra dugu min na o kɛra Mali kɔnɔ yan an furuɲɔgɔn bɛɛ ko 5000 ne ye u tɔw lajɛ n ko bɔn sisan a y'a to ne ma ne kelen b'a sara awɔ ne b'a sara ne y'o wele k'aw sigi k'aw ko bɔn anw furuɲɔgɔn bɛɛ 6000. ɔ saya ye nin ye nin kɛra Mali dugu dɔ la o kuma na sisan ni saya ka kɛra sani i ka jɔrɔ fɛn na furuɲɔgɔn jɔrɔlen bɛ min na dunan hakɛ min nana u ka sodenw u balimaw bɛɛ y'a ka denw bolo minɛ ka bɔ cɛlasigi la ka na bɛɛ to olu kun ka ye mɔgɔ ni manikɔrɔ kelen ma na mɔgɔ ni makisɛ kelen ma na or que fɔlɔ bamananya tile la waati min olu ko k'u tɛ foyi dɔn kɔma olu tɛ foyi dɔn naboloko kɔ u tɛ foyi dɔn kala yiri ni kɔfara u tɛ foyi dɔn fasu ni bulonda kɔ o waati ni fatuli kɛra du min kɔnɔ daga tun bɛ sigi dafɛ duw bɛ guwa kɛ ka tominɛ ɲu ka na du bɛɛ kɔnɔ. a tun bɛ kɛ ten wa o tuma sɔrɔ nalen maaya bɛna ban silamɛya nalen adamadenya bɛna ban alisilamɛw anw ka adamadenya an ka silamɛya o de tun ka kan ka se ka gili don nin kow la o de tun ka kan ka se ka barika don dunandobo la anw ka jamana kɔnɔ. anw ka silamɛya o de tun kan ka se ka barika don sangabonda la ni bali kɛra sangabonda du min kɔnɔ wa dumuni daga tun bɛ sigi yen fɔlɔ anw ka fɔlɔmɔɔw la du bɛɛ tun bɛ guwa kɛ ka na yen to daga tɛ sigi mais bi ni saya kɛra dɔrɔn e bɛ nsaamɛ daga de sigi 1 2 3 a yɛlɛmana kelen e bɛ taa an karamɔgɔw fɛ yen Dalayulu papier bɛɛ ta ka na bila k'a kalansara ye 5000 ye. O bɛ kɛ. A y'a jaabi nin kuma la. Nin ye bamu jɔ de ye n'i y'a wuli sisan i bɛ karamɔgɔw jɔ de ye sisan i ɲɛfɛ. O bɛ jɔ i ɲɛfɛ dɛ. Dalayulu kalali su la 5000. O don i bɛ 5000 sara 2000 yɛrɛ. Ni 5000 tɛ e bolo o tuma na dalayulu tɛ kalaya ka su la. Ayi o tɛ kala.
kuranɛ kalali ka su tɛna wata tiɲɛ a bɛ se ka kɛ nɔgɔya la yɔrɔ min na o ye burusi kɔnɔna de ye tiɲɛ a kun ka o ko ninnu to an ka denmisɛnninw ma ka alakira ka saya bɔ a la tiɲɛ alakira Muhamadu sufɛ wari n'a dira an ma aw minnu ye sufɛlaw ye a y'a minɛ mais a kana ɲini a kana ɲini a kana sufɛ wari ɲini a kana su ka fini ɲini alimami ka su seli wari a kana ɲini a kana o ɲini mɔgɔ bolo n'a dira aw ma o don n'a ma di wuli ka taa ni yɛrɛ ye hali a kana dɔ i la alakira Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam a delila k'a ka jalamugu bɔ a kunna ka su dɔ kasange n'a ye ni sara kun bɛ sɔrɔ a la kira de kun bɛ sanu sɔrɔ o don a bɛ kɛ ala kama de suko wari ma sɛbɛn gafe si tɛ yen ko suko wari sɛbɛn b'a kɔnɔ suka seli wari tɛ anw ka ko la ni min diri ma minɛ n'a ma di o to yen a bɛ nin cogo de la alisilamɛw a b'a janto nin na nin yɔrɔw ka gɛlɛn anw ka diinɛ la kuranɛ kalali a kɛra wajibi ye dɔnni b'a bolo k'a sɔrɔ wajibi tɛ o wajibi tɛ mɛ n'a kalanna a ka ɲi dɛ a ka ɲi kosɛbɛ mɛ mɔgɔ balolen i ka baara kɛlenw ani saraka min bɛna bɔ o bɛ baara k'i ye kuranɛ min bɛ kalan a bɛ kɛ saraka dɔ de ye su ye mɛ n'u nana a wari bila jama ni minnu la sisan ni se t'i ye i bɛ jɛn a kɔ kɛ ni se t'i ye i bɛ jɛn a kɔ n'o tɛ alimamiba ye naani de ye anw ka côté la yan an bɛ baara kɛ ni alimami naani min ye imam maliki ahamadu ibn mali imam safiu ani dɔyi abu hanifa o naani anw bɛ baara kɛ n'o de ye yan mɛ alimamiba tɔ saba bɛɛ bɛnna kan ko ka kuranɛ ninnu kalan su la ko a ma daga ko olu tɛ jɛn n'a ye mɛ alimamiba min bɛnna n'a ye o de ye malikiya ye o de y'anw ka taasira ye ɔ e bɛ se k'o fardaya silamɛ bɛɛ kan ni min jɛra a ma n'olu ko a tɛ kɛ u ka su kan i ɲɛ kun tɛ o la fo n'a kɛra i bɛ wari min sɔrɔ a la ye an b'an ka taasira defan mɛ an tɛ fɛn wajibiya silamɛ bɛɛ kan min tɛ bɛɛ ka taasira ye ani silamɛw bɛ ka ɲɔgɔn sama sama cogo min na i n'a fɔ u ka ɲɔgɔn sama sama donna siya ni awa suna ali silamɛ bɛɛ ye suna ye maa o maa kɛra silamɛ ɲuman ye suna de don maa o maa kɛra silamɛ ɲuman ye n'i ma kɛ siya ye kuma i banna alakira somɔgɔw la n'i ye silamɛya ta alakira somɔgɔw kɔfɛ o bɛ bi bɔ silamɛya la donc sisan ni maa fila ka ɲɔgɔn sama sama fɛn dɔ baliyaba b'a la n'o tɛ ɲɔgɔn sama sama kun t'a la ni ni maa fila ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ silamɛya bɔra dingɛ kɔnɔ ni ni mɔgɔ fila ye alakiraba ka kuranɛ kumakan minɛ atasimu bihabilillahi jami'an wala tafara a ye ɲɔgɔn minɛ juruba kelen n'a kana fara fara ninnu bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ mun de b'a la ni tɔgɔ ɲini tɛ ni ɲɛmaaya ɲini tɛ ni taabolo defa tɛ ni jɔyɔrɔ ɲini tɛ o t'anw ka sira la mɛ maa dɔn k'a fɔ silamɛya tɛ taa alakira somɔgɔw kɔ n'i bɔra olu kɔ i bɛ silamɛya de bila i b'a minɛ cogo wɛrɛ de la ɔ n'o kɛra o tɛ i yɛrɛ b'i da i ka bon na i b'a dɔn a tɛ yɛrɛ lafiya i ka adamadenya kɔnɔ bari silamɛya tigi b'a la silamɛya fa b'a la wa ba b'a la silamɛya fa n'i t'o dɔn silamɛya fa ye alakira Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam silamɛya ba n'i t'o dɔn ba min ye silamɛya la a bɛ taa jɔ fo muso kumaba 7 la fo n'a ka ca n'o ye o silamɛya ba ye jɔn ye o dɔ ye Kadijatu Kubra silamɛya ba dɔ wɛrɛ Sorijatu a ba wɛrɛ Aishatu a ba wɛrɛ Zainabu bintu Jahsh a ba wɛrɛ Umu Salimatu a ba wɛrɛ Umu Abibatu a ba wɛrɛ ayiwa Jawahiratu silamɛya muso ba wɛrɛ n'o ye silamɛya ba ye n'i b'a fɛ k'o dɔn o de ye Mariyatul Kibitiyya Sidibe a wala silamɛya baw de fɔlen filɛ an ɲɛna nin ye a bakɔrɔba a banicɛni o de ye ninnu ye numu dɔnni ka bɔ yen
silamɛya fa fɔlen o ye n'i b'a fɛ ka silamɛya fakɔrɔba ɲini a fakɔrɔba dɔ ye Abubakar Sidiki a fakɔrɔba dɔ ye Seydina Umar a fakɔrɔba dɔ ye Usman n'i b'a fɛ k'u ɲini Abudramani bin Awfu n'i b'a fɛ k'u ɲini silamɛya faninjɛnu a n'a faw Seydina Ali Kalidu Walidu ninnu de ye silamɛya binakɛw de ye. Tayɔrɔ t'a la Abu Zar n'a ɲɔgɔn ninnu. Silamɛya fana bana banijɛnu de filɛ silamɛya n'i mago bɛ silamɛya tɛnɛmuso la an b'o jɛ k'o d'i ma o de ye Alakira dɔgɔmusow n'a kɔrɔmusow ye. Silamɛya bɛnni n'o kɛr'i ye o de ye maa minnu kɛra siyaw ye minnu kɛra sunaw ye o de ye silamɛya belenninw ye aw bɛnbamuso ye jɔnw ye Fatumata bintu Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam Umu Kulsum o de ye silamɛya Zainabu o de ye silamɛya bɛnbamusow ye an bɛnbamusow de ye olu ye. Silamɛya la Allahu akbar. Silamɛya tɛ kunfɛ diinɛ ye o ale ye diinɛ min n'a ma ta i kunfɛ silamɛya bɔyɔrɔ b'a la bɔyɔrɔ dɔlen don mais min bɛ anw fɛ yan o tɛ fɛn wɛrɛw de farala a kan bonya ɲini ni jɔyɔrɔ ɲini ani taabolo defa ani hasimiya bɛ dusukun na karisa b'a kɛra nin ye n t'a fɛ a ka k'a ye olu faralen ɲɔgɔn kan n'o dama jɛra k'a bɛ fɛn kelen kɛ u b'a fara de. Kalabanji dama bɛ taa fan kelen yɛrɛ bonyana dama bɛ taa fan kelen nka u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ ka kɛ. N'o tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ ye foyi tɛ Alakira ka diinɛ la sallallahu alayhi wa sallam. Que ce soit suna Alakira ka suna dɔ ye jalamugu ye o est-ce que jalamugu bɛ fɔli ka bɔ ne kunna? Jalamugu bɛ bɔ ne kunna a ka suna dɔ ye burusi ye o n'a burusi gɛlɛnna pewu a b'an gêné. Kira ka suna dɔ ye nafila seli ye est-ce que an b'o dabila? An b'a dabila. Kira ka suna ka kunkolo salo ni seliji ye ka taa ka segin kelen fila saba suna kɛra n'o tɛ farida ye kelen de ye o. Ka ji k'i da la ka muguri siɲɛ kelen fila saba a saba o tɛ suna ye yan n'o tɛ kelen o ye farida ye o. Musabu b'a la kira ye minnu kanu k'i tɛgɛ tereke seliji la k'i tɛgɛ njofuranje la o bɔ o tɛ musabu yan o tɛ kira ka kanu yan est-ce que o ye farida ye? Ayiwa ni si tɛ farida ye. An t'a dɔn a kuma ye nin ye. A walawala Sidibe. Balimakɛ kunsigi kɔ i kun fɔfa ka tɛntɛn fɔ ji ni cɔku a kɔnɔ janaba la ka burusijan tereke k'a cɛbɔ o kuma na fɛ olu bɛɛ lajɛlen fɔlima Alakira fɛ a ka sunaw don faridaw b'a la o kuma mun na an bɛɛ b'o kɛ an ti kɛlɛ o yɔrɔ la yen. Siya b'o kɛ suna b'o kɛ an ti kɛlɛ ye donc k'a f'u ye u ka kɛ hakilibaw ye u ka kɛ hakilimaw ye pour que maa minnu tɛ diinɛ la olu ka don a la maa minnu man da diinɛ la u ka da anw na f'u ka bɛn kelen ka nin na k'a dɔn Alakira soma ye nin maa fila bɛɛ ye ahlul bayti kira somaw don siyaw kira somaw defanbaw don suna Alakira defanbaw don Alakira ka taasira defanbaw don n'olu maa fila fɔra ɲɔgɔn kɔ kaban hakilima ma sɔrɔ yen denmisɛn minnu bɛ yen n'o kɛra futinɛ k'u bila ɲɔgɔn na n'u daw ye komi politikimɔgɔw bɛ ka bila ɲɔgɔn na cogo min na u k'a laɲini u ka dugawu k'u yɛrɛ o futinɛ ninnu Ala k'a faga k'a bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ n'o kɛlɛ o kɛlɛ sara k'a sɔrɔ taabolo defan bɛ yen Alakira ko ni maa min ye taabolo defan ka jɔyɔrɔ ɲini i ka diinɛ la a ko diinɛ ye haramu ye a k'a ɲɛmaaya di o tigi ma ni maa min sara k'i to a la alijinɛ kasa i t'a min. Sidibe. Wala. Aw ma kalalew aw baduratigiw n'a ma se k'a ɲɛnabɔ anw minnu ma kalan sa an b'aw ɲɛnabɔ. A y'u ɲɛnabɔ. N'i bɛ na débat kɛ ni ne ye kana gafe ta ka na. Ayi ni min bɛ yen maa min tulo bɛ ne la k'u ye sunama ye wali awa siya ko n bɛ k'a fɔ aw ka bɛn aw k'a dabila an dalen don a bɛɛ la a fila bɛɛ ye Alakira ka maa ye.
amma ko be mina ni ba fe ka ida gafe mu ba ni mit mana daro kala ne do bi gafe ka ga da de ba ke no eh gafe to e ba na ne bi de ba ke ni e ika horonya ni dame ani ala kira shia ra bunya ani islam ya minya o bunya no dame ne bi de ba ke ni na dame fla yeri da ni islam ya bla a fila yi la na fila bila bilai eni mati na ne ere so ka adame fila tina ala kira ko hali islam no wa anti hal muslim na hali islam no ka fila ni nye mi ma toro we haramu islam ya ko Allah kinye wulu ke ka islam no fle fa be ñu ba yera la ni yo ke ala ko ali aljine ta ka famille Obana mami sigira ka silame no doche che die be ka la jedu we horoje odonge sisa ne bi deba kele ne dro gafe beble kana ika horonya dafale ani ka dabe dafale ani ala kiraye minto amulo dame ni horonya en nasa dabela ani punya ani doni punya doni ba ka ke tomi ami na nsigi na la damu ne flaboila ne be baseri mo deseri bi islame onya me ba na la damu be anga silame nyama nunu tamala dola bi fleka nyogo lebu chogo me erejo sosoka utata nyogo sawa tola alamu damu tula mami ni la no atola ere me mala tela ninyi kala tola la damu ne bonya ye beje ode ya toka ben se ka sohala amadi yeah sinuge awala donc débat mi kena ni oye horonya anga horonya ye min la anfe ya anya soro anga silame ya mase ko glabli anga dame temele ye min gila anfe ya anya soro anga silame ya mase ko de la fe anga dame na anga silame ya anga dame omi kumeya oseraka anga duba foku kenyonga dude chebina ni be tike furukelela ka wari nyile ka wari jiduti chekele te horba kelema muso furu dabe mina bi muso furu ka do ma kan nega so kele saka bla du ko du be be jala o horanya tarami o ma qur'ane na le tarano de ya o be anga be mi kume ma bina ni ka dumini ke so kele ko na qur'ane na le tarano be lewa o makana ede mamuno mbila nyefe du ko no gol ko no dine nyema yaw yoro bela jamaw nye munu mbila nye o maseka ke kanya femi la damutila ko don tila itsega mo bla traka silibe odo wala odo alislamiyo an jigi ba ka fonga demsale munumbe nolu bena ke anga o musomano no bena ke anga sini hajawi an ye bala o bela jele kelme ku nyeda siri kasiri ele zo sosoka no te ka do fame o be ka do bale munu bela ka ke anga sini lajiwi nolu te ka do fame o be ka do bale mana an jigi bi da ka konga islamiya ko mo be se ki ka horonya to polo ka do anga islamiya la sini wa o te se Allah yang kita lu kabli. Al-Islam nimbala. Aw bina ta sukanzeli mina. Ala kira ka dina o dine. Aka tagabulo. Tololitala. Ayeka ujo depuis awa 22h abe daga ni nanfla seli ala kira ba Muhammadu akmi seli sallallahu alaihi wasallam foka sengo fulu. Akuma jodna vla la face ngo be fulu ne madani tayo bole ayo bofolo ni kaliya insoro sisa amanzigi sheji ba me bulu no amanzigi le kira kuli jo foka se ngo fulu abite o ayeta jo abibe ni nanfla seli iba baraji soro chogo bela jerele la be ko no me mawludu minge ni mawludu ke iba baraji soro me ede kana wajibi ya islam wele ka mingo ka litake wallahi la okra fiti wallahi ni islam ka ben ko be islam nyema do kono wallahi aben soro mangu ni yere bunyani joro nyimite ani kanyini ani awa jama tabulo defa note anga ben ka no koju ne ma so na tune ko ni be ko amama abana ne tune ko tseka ne ka bunya bawo ala e bunya nduya oni ayo tseka ke o kuma na sisa bunya nyine ni tabulo defa ani joro nyine ani dunda nyine ani hashiriya dale tsuku na uri
o tuma na n'o wulila n'o bɛ taa jɔyɔrɔ awa jɔjanseli na n'o ye awa sutanseli u k'a lajɛ ala kama ala kira mahamadu ale y'a ka fɛn o fɛn fɔ sallallahu alaihi wa sallam a ye tɔɲɔli fɔ k'a gɛlɛya la sigiɲɔgɔn tɔɲɔbaga ala kira t'o fɛ. N'i ye mikoro don i ka misiri la a misiri mikoro da si mɛ dɔw ka du i b'a sɔrɔ kerecɛnw de don u tɛ ka diinɛ la i b'a sɔrɔ donsow don u tɛ ka diinɛ la nka e siniw de don e sigiɲɔgɔn fana don ala ka jɔnw don fila i b'a sɔrɔ e ka mikoro a si bɛ yɔrɔ min na hôpital de bɛ yen dɔgɔtɔrɔso banabaatɔ bɛ yen mɔgɔ dɔ bɛ yen a bɛ mun na ka si de foyi t'a degun diɲɛ kɔnɔ fɔ mankan e ka misiri kɔnɔ o mikoro fila bɔ bɛ ta kilama Allahu akbar liman hamida kuma na banabaatɔ daminɛ saya ni balo cɛ banabaatɔ kɔrɔsigilaw sigi mɛ saya ni balo hami olu b'o de la aw kɔni mɛ nin na a bɛ kule ka si ka dugu jɛ a ye tɔɲɔli min kɛ o ye tɔɲɔli jurumu o b'a ka su ta baraji dun k'a baw bolo da ye. n'a maa min kɛra hakilima ye i ka nin lamɛn n'i y'a lamɛn bi yɛrɛ n'i m'a lamɛn i ye tɔɲɔli kɛ n'i ka mikoro ye ka mɔgɔw siw ɲɛna a b'i ni ala cɛ mɛ n'i y'a kɛ a bɛ daga mɛ ne yɛrɛ b'a kɛ mɛ ne b'a kɛ mɛ an bɛ mikoro siri ka maa si ɲɛna bari mɔgɔ dɔw b'anw ka sigida la olu t'anw ka diinɛ la mikoro donna ka mɔgɔw wele misiri tumanja n'a fɔra hayala sɔlat a ye na seli ma a ye na seli ma a ye na kisi ma n'o bi fɔ sisan mɔgɔw bɛ yɔrɔ jan mɔgɔw bɛ na ɔ mɛ o kɛlen kɔ o tuma na mikoro ti bɔ a la bilen o tɔ ye jumɛn ye tɔgɔ ɲini mɔgɔw k'a mɛn a y'a sɔrɔ o kɛ kalankan ka di dugu dilan ma kalankan ka di ala ko fa wiilun lil musallina bonya ni halaki bɛ selila dɔw ye alazina hum as-salati hum sahuna alazina hum yura'una selila minnu bɛ seli bɔ waati la k'a bila waati u ɲɛna waati la n'u y'o daminɛ u b'a kɛ ni yɛrɛ yira fana ye yɛrɛ yira sɔrɔla i bolo ala kira ka baara o baara la ale y'a fi. Allahu akbar. Baara ninnu ma nɔgɔ dɛ o sukanseli n'a daminɛna sisan u t'a woloma alimamiw aw bi fɛn dɔn aw hakili de ka bon a y'a lajɛ mikoro minnu bɛ mankan bɔ a k'u mankan diminen ani mɔgɔ minnu bɛ sigida la a bɛɛ tɛ silamɛ dama ye wajibi t'aw bolo ka maa dɔ diinɛ la o t'i bolo n'i y'o kɛ alakira ka diinɛ famanisa k'a tɛ se ila rabbihi maba n'a ye maa min ja minɛli kɛ daba mana i da yɔrɔ nɔfɛ kira ka diinɛ ye nin de ye maa ti jagoya ka don a la. aw ni mɔgɔ minnu bɛ sigiɲɔgɔnya la aw sinjiw don aw balimaw don nka dɔw ye kerecɛn ye n'aw ye mikoro kɛ k'u si a ɲɛna k'aw fana b'a ka baraji ɲini la a ti foyi sɔrɔ yen ni hakɛ tɛ a b'a janto nin na silamɛya tɛ tɔɲɔli fɔ o tuma na o sukanseli o fana b'a la a b'a janto nin na o kɔfɛ maa minnu bɛ yen n'u bɛ taa iriba ni iriba bɛ ka kɛ ka sun don wali ka iriba kɛ k'a tigɛ o fana b'a la. wali fɛn maralen i bolo sisan wali nafolo n'i bi dɔ bɔ a la k'i ka sun tigɛ wali k'a don a la i b'a fɔ a tigi ye a ka jɛn n'a ye so a kana jɛn n'a ye kana kɛ k'i ka sun don dɛ n'i ka sun don i b'a la wali k'a tigɛ wali fɛn na walakin amwali nas bi ghayri tibi nafsin wa safatu aw bi tibi wale fɛn tɔrɔmɔ jɔn k'i kana bila i kɔnɔ f'a tigi ni ka jigin n'a ye silamɛya n'anw ka cogoya in don n'anw ka cogoya in don an bɛ san bɛ kɛra silamɛ ye ni muso in kana sisan n'a ka ɲinɛ kɔsɛnɛ wari bɛɛ ye dɔrɔn ne ye kɔsɛnɛ ɲinɛ ne ye 5000 sɔrɔ dɛ nin bila n ye yanni san wɛrɛ cɛ a y'a minɛ dɔrɔn o bɔra dɔrɔn a b'i bɛrɛ k'a lajɛ fayi walayi e taara ji so ma dɛ min b'a kɔnɔ n'a y'a f'i ye bilahi i kun di
aba ya bi jora ba bolo da ko ala yimi chepo ale fe dira le mais ala yimi chepo ika kira bi wele la ko Muhammad Amin Muhammad Danama ale wele la tani Muhammad Amin na ele bolo adate la ko Muhammad Lamin ika kira wele lo mina oni danaya ma so e kanu barado yala ciba yɛrɛ ka yana ka wele kira ye a y'a sɔrɔ a cira k'a fɔ an fa adama dali ɲɛ an fa adama bɔgɔ dalen a bɔgɔ dalen k'a toli mɛlɛkɛw bi tɛmɛ a kɛrɛfɛ ni ala ko ale bɛna dilan suratul a bɛ awa suratul sɔf ni ala ko n bɛna farikolotigi da n bolo fila la mɛlɛkɛw a ye sujudu bi a ye n'i ye ni don a la meleke bɛɛ sigilen bi a ye ila ibilisa fo n'a kɛra ibilisa ye fɛn wɛrɛ m'a sa mɔgɔ yɛrɛ bonya don ani hakiliya bɔgɔ in tolilen a tɛmɛntɔ melekaw bi tɛmɛ a kɛrɛfɛ ko a ye daji seri bɔgɔ in toli yɔrɔ de ye o de kɛra kali ye adamaden farikolo i b'a ye yɔrɔ dɔ bi sɔgɔ bara i b'i fofo ka gɛrɛfɛ ne na k'i sigi de o ni bana tɛ kelen ye a mana nɔgɔya i bɛ wuli tɛmɛ n'i yɛrɛ ye sɛtana dɔw kɛ a bɛ faamu de o tuma na k'a fɔ ye k'a jɛya adamaden ka fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen a bɛ sɔrɔ ka bɔ i yɛrɛ ŋɛɲɛ ani ka baara ɲuman kɛlenw na ni hasidiya bonyani ma a bɛ maa ka ko bɛɛ ban awɔ hasidiya bɛ maa kɛ nso a bɛ kɛ nkalontigɛla ye bari ni hasidi ma fɛn o fɛn sɔrɔ ni maa wɛrɛ y'a sɔrɔ a b'a fɛ ka nkalon da o tigi la n'a tiɲɛna o bolo pour que ale k'a sɔrɔ or que tagasira dɔw bɛ fɛn na n'a taara ye e t'a sɔrɔ tugun fo jɔn ka kari la ye ala ye nin di nin ma a ta don adama dara ka bɔ Muhamadu nɔrɔ de la yanni Muhamadu ka ci ka kɛ kira ye a tun bɛ yen tuma min n'a bɛ mɔgɔw ka baganw kɛ ka olu sarani d'a ma a b'i balo n'o ye n'i ka misali don kɔrɔnin la k'a meleke ka na di kira mɔ nin na san wɛrɛ bi nin kalo in kɔnɔ nin tile in na taga fɔ a ye Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam n ye kalifa min d'i ma a di ale a b'a bɔrɔnin ta ka na d'i ma siri ma siri cogo rɔ misali b'a nɔ na nka bi e bɛ wari kalifa maa la ni waa tan don wali waa fila don n'i taara sɔrɔ yen a tigi bɛ wari misɛn de d'i ma koyi. o wari misɛn masa ye biye bɛ dun. e bɛ taa waa fila biye d'a ma mɛ n'a bɛ e bɛ taa minɛ don min na waa kelen ni kɛmɛ waa kɛmɛ fila fila biyew de bɛ d'i ma e ka wari taara min. aw dunna o dunna. o tuma o sigi yan. n'o bɛ kɛ jagɛlɛya tɛ yan ni wale fɛn dɔw i bɛ sɔn o ma ni wale fɛn dɔw i bɛ sɔn o ma ni e y'a dun n'a sara mana sɔrɔ dun o ma joli joli bolila ka dugu bila n'i ye dɔn o ma deli ka taa juru don a kan na ko wale fɛn dun n'ale bolo ka i gulo k'i yɛrɛ fa wa ne ko a ma n'i ye dɔ fara i gulo kan. ko ale ye juru de ta. a kɛlen ka juru ta sisan a faden dɔ bolo waa kɛmɛ sigiyɔrɔma fila bi na wele k'a bɛna tagi sisan a muso y'a sigi dugu tila ma muso denmisɛnnin dɔ don ko ale bɛ wari in mara ko wari in kana can bolo y'a muso ye wari in fosi ka taa di pari ma ka ni se don pari nɔfɛ kalakata n'ala pariba ti kɛ maa ye fo maa min bɛ min joli la. e ka ko sera sisan e b'a fɛ a ka den mɔni n ka ko sera o b'a fɛ a ka da mɔni n t'a sera maa saba naani n ko b'o bɛɛ kɛ pariba kelen a b'o de bolo e bɛ samara don sa dɛ donc ale y'i sen don k'i bolo don a ma sɔrɔ ko ka pari cɛ ka di dennin ma o pari ma sɔrɔ a sɛbɛnlen don fanga la ko ni pariba y'i ka wari don foyi t'a la yàrá t'o kalama dɛ a b'a dɔn ne baw a y'a janto a la a kana to a ka sɔrɔ
ne pariba ye ka wari don n'a sira boîte la a ye kaso kɛ koyi n'o tɛ n'a bɛnna ni faama ɲuman dɔw ye a ti si ye a b'a f'i ye k'a ye taa a ɲɛbɔ so kɔnɔ yen. paribo tɛ taa la dɛ a ye bɔ a la. awɔ a bɛ nin cogo de la. o tuma na gɛlɛya nana se wari ma sɔrɔ kamalen bɔra ka taa juru don a yɛrɛ kan na k'a yɛrɛ gulo k'a yɛrɛ fa k'ale ti malo mais maloni bɛ tɛmɛ i gulo bɛ mɔɔ bɛ nin jɔ k'i gulolen filɛ a y'a ka micro in filɛ o tuma na ale y'a yɛrɛ fa a y'a yɛrɛ fa parce que wari tiɲɛ foyi ma s'a ma fariko in nata in o de y'a s'a ma nka hali an filɛ yɔrɔ min na pari jara ka kɛ fɛnba ye tellement que pari ye dɔw don da la fo cɛw b'a la sugu fiyɛ bɛɛ la a bɛ sugu fiyɛ a kɔnɔ dɛ cɛw b'a la cɛw b'a la musow b'a la n bɛ pari dɔ dɔn k'a bi cɛ miliyɔn 5 cɛ dɔw b'a la mais k'u farati awɔ k'u farati wa pariba bɛ cɛ minnu sɔrɔ ka don pari la a bɛ sa cɛ caman na dɛ olu bi de olu bɛ yaala moriw nɔfɛ mori nasi b'o dilan yan o tuma a b'a janto nin yɔrɔ in na o sunkalo in na maa minnu ka baara ye nin walew de ye soda caman ye ka wale nafolo kɛ k'i ka so don wali k'a tigɛ a tigi min ma jigin n'a ye o wulila ka wari nɔfɛ o nɛgɛli daminɛna fo k'a ban a bɛ nin cogo la laayako fana b'o cogo kelen la a b'a janto nin na ni nin donna baara in kɔnɔ dɔrɔn baara in jɛna aw bolo o tuma na halisa an ka tafsiri a kun yɔrɔ min na an bɛna tɛmɛ n'a ye ko mɔsugu n'i ye awa alijinɛ minfɛnw min k'i kun bɛ mɔsugu kasa mɛn a la awa kolotala ko an bɛ o yɔrɔ la وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ala ko yanni aw ka ɲɔgɔn sama sama ne kalanna ka tɛmɛ i kan n ye dɔduratigi ye ne ka awa kalan ka bon i ta ye anw ye siya ye anw ye suna ye anw ye tiɲɛni ye ko yanni aw ka ɲɔgɔn sama sama ala ko k'a ka ɲɔgɔn kɔ kɔma alijinɛ ɲinini na kɛlɛ banna nin ye kuranɛ de ye pewu a bɛ ka ɲɔgɔn sama sama min na o tɛ koyi ala ko k'a ka ɲɔgɔn kɔ kɔma min na k'o ye ka ɲɔgɔn kɔ kɔma alijinɛ ɲinini na n kalanna ni ye n ma kalan ni ye o bɛɛ ye kuma wɛrɛ ye k'a ye ɲɔgɔn kɔ kɔma alijinɛ ɲinini na n'aw ye alijinɛ sɔrɔ ka ban ala k'o la ko baara banna pewu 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 kɛlɛ kun ye mun de ye suna siya a bɛɛ kun ye an ka taa alijinɛ kɔnɔ a ye bɛn dɔrɔn a k'a bolo di ɲɔgɔn ma a ka alijinɛ ɲini ka ɲɔgɔn kɔkɔma o la n'o kɛra baara banna ومزاجه من تسليم ayiwa ko kɔfɛ ko minfɛn wɛrɛw bɛ alijinɛ kɔnɔ n'o ye alijinɛ tasimi o de ye ji dɔ ye ji min ka di di nɔnɔ ni nɔnɔ kelen ɲagamilen di min ka di ka tɛmɛ nɔnɔ kumu ni nɔnɔ kelen ɲagamilen di min ka di sukaro ni nɔnɔ kelen ɲagamilen o de ye tasimi o ji ni ala sɔnna ala y'an kunnafoni n'o ye ala ko muhamadu ma a ko muhamadu inna ta'inaka likawsar a ko mahamadu an bɛna i ɲini i ni mando ɲuman an bɛna aw ɲini ali kawsara kɔji fa salli i ka seli kɛ lirabbika wanhar i k'i ka ɲɔgɔmɛ k'a sɔgɔ inna saliyaka kafiri ninnu ye huwa labitaru maa kɔtigɛlenw ye wala ni di nka di tellement que k'a sɔrɔ an bɛ denmisɛnya la an ka karamɔgɔw tun b'a fɔ an ma kalanyɔrɔ la n'an ye nɔnɔ kɛnɛ ɲagami di nɔnɔ la u b'a fɔ ko kana to ka nin kɛ dɛ ko a diya ni fɛn min bɔra ɲɔgɔn fɛ k'o de ye alijinɛ tasimi ye
nɔnɔ kɛnɛ ni di nɔnɔ o kuma na o bɛɛ de bi sɔrɔ alijinɛ kɔnɔ k'a min nɔnɔ kɛnɛ di sɔngɔ jago a b'i ja a ka di dɛ alijinɛ bɛɛ tɛ yen o alijinɛ denw yan'u ka don alijinɛ kɔnɔ u b'a kasa mɛ san 7,000 olu b'a kasa la san 7,000 i ka diɲɛ in san 7,000 o tɛ waati caman ye alikiyama o mɛ n ko alikiyama tile kelen o bɛ bɛn diɲɛ san 40,000 ma an bɛ yɔrɔ min na an bɛ yan i b'a fɔ hakili an ka faamu o ka suma de alikiyama ko ye rapidement de elisa fɛsɛ ala bɛ nin ko bɛɛ ɲɛnabɔ ten a ka nɔgɔ a bolo kojugu ko ni fa ya ko ala bɛ ko in bɛɛ ɲɛnabɔ ten alikiyama b'o kelima yɔrɔ ka ye i ka ordinateur wa a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ ka se k'a lisi bɔ ten o bɛɛ ka suma o bɛɛ ka suma o bɛɛ ala ye tubabu kalan min n'a ye ala min ye a tigi ye ala y'a fɔ ko ale tɛ maa ɲini ka jiw la lahara don k'ale bɛ maaw dɔn ni fɛn ye i ye min waleya i bɛ dɔn n'o de ye donc maaw kɛwale bɛ se ka bila kɛnɛ kan ten kelima kiri tigɛli yɔrɔnin kelen kiyama jɔ don a bɛ kɛ tile kelen min kɔnɔ mamadu cira waati min sallallahu alaihi wa sallam a cira waati min na ko ale cira k'a sɔrɔ diɲɛ tɔ ye tan k'a i bolo gɛrɛ ɲɔgɔn na tan de k'a fɔ diɲɛ bari tɔ ti tɛmɛ o kan bilen mɛ alikiyama a olu yɛrɛ bolo a banna ka ban mɛ anw kɔni bolo non diɲɛ kura dabɔtɔ don sini dugu bɛ jɛ an ka taa alakira sallallahu alaihi wa sallam san 1000 san 1446 a y'o de kɛ sisan san 1446 ani 40 a bi saba don ɔhɔ 43 o ba san 2000 la a dun ɲininkara a ka sahibaw fɛ sallallahu alaihi wa sallam anw ka taabolo k'a ɲininkara bari i b'a fɔ k'anw ka taabolo kan bari kitabu dɔw bɛ yen taabolo bɛ anw ka jamana in na yan a b'u to kalan n'i y'o kitabu kan fɔ dɔrɔn u b'a fɔ ni masala sa an tɛ nin yɛrɛ dɔn ni ala ko kɛlɛ bɛ min dɔn dama ye maa bɛ ko dɔn i t'i da fara ɲɔgɔn kan wa maa bɛ ko dɔn la e ye Buhari kalan mɛ maa dɔ bɛ yen o ma Buhari kalan o ye Muhibu Dama kalan koyi mɛ maa ka ala dɔn o la wa e ye Sunana Sayi kalan maa dɔ bɛ yen ale ka kalan dala ayiwa a ye kuranɛ kalan ka lɛgidari kalan lasumawuli kalan buga damatu kalan a ka kalan dala ye o tuma na e b'a fɔ e t'ale ka kitabu dɔn ale k'e t'a dɔn o tuma e na kɛ diinɛ ɲɛmaa ye sa ko in bɛ nin cogo in de la alakira b'a ɲininkalen a ko i mando a ko kira diɲɛ bɛ wuli tuma jumɛn a ko walahu a'lam a ko ala b'a dɔn ka tɛmɛ ne ni aw kan mɛ ne ala kira ne ti san 2000 kɛ ndalen kaburu kɔnɔ ni ne mando nin wa bɛɛ man sɔrɔ kaburu kɔnɔ Allahu Akbar san 2000 1000 ni 443 bɔra fɛn min na ka ban o tɔ kɔni a tɔ ye 550 ni 50 ani dɔw o tɛ yan o kuma na sa 100 a ɲuman la sisan i bɛ 100 de ta 100 dɔrɔn da ka bɔ a la mɛ a tɔ in ka taa n'o kɛra jɔn o jɔn ɲɛna sanji bɛ min bɛ yen n'o bɔra a la a tɔ in mana kɛ jɔn o jɔn ɲɛna i bɛ bɛn gotɔrɔ kan maaw bɛ to taama la u yɛrɛ bɛ na jɔ ten ka kulisiw santiri bɔ ka pantalon bɔ k'o bila o y'ale dun ye parce que a sɛgɛnna o la a b'o fili. dɔw 400
I bɛ bɛn ni denmisɛnw ye kamalenw koyi o ni musow bɛ taama la kamalen bɛ kulusi bɔ k'o di muso ma muso bɛ tafe foni k'o d'a ma dɔ bɛ dɔ ta fo k'u falen i bɛ bɛn n'o ye n'a sen t'i fɛ yan fɔlɔ a daminɛ na dɛ a ma se fɛ yan fɔlɔ a bɛ yan e bɛ dugu in dɔ de ne m'a ye de bɔn i bɛ bɛn ka jamana yɔrɔ dɔw la nin ye muso ye nin ye cɛ ye i b'a dɔn kunsigi dama de la sa hali kunsigi yɛrɛ t'o dɔn bari cɛw bugulu bɛ tulo fila bugulu bɛ ye kunsigilen ye kunsigi ko dan ye k'a siri i kɔfɛ o bɛ cɛ la o bɛ muso la kunsigi ko dan ye k'a digi cɛ ta digira bi Mali kɔnɔ yan muso ta digira n y'o ye n'a dɔn ko muso dɔn ne hakili a tulo fila ye mun ye ɔ kumana hali muso caman cogoya degelen don muso de tun bɛ taama ni fɛn min ye hinɛ de don muso ka taama kun cɛ muso k'a disi kɔrɔta mɛ musomanin ne musomanin si tun bɛ kuru a tun b'a bugu de a tun b'a kuru fɔ denbaw bɛ a fa mɔ kana i kuru kana to k'i kuru maloya mun mɛ bi dun disi yɛrɛ de b'a yɛlɛma n'i y'a disi jalen ye taama i farati dɛ donc sisan baara bannen ye maloya ni sanbɛ de taara o y'a bannen ye donc sisan waati in de don san kɛmɛ mana ba la dɔrɔn i tɛ maa ɲuman ye ka caya de la maloya bi ban maaw la pewu sanbɛ bi ban hɔrɔnya bi ban i bɛ bɔ k'i jɔ yiribaw kɔrɔ i bɛ mɔgɔw jɔlen cɛw ni musow kelen kelen yala o ma se fɛ yan wa o sera yɔrɔ dɔ bɛ Mali kɔnɔ yan ko parking n taara ɲɛ d'a kan jasa n yɛrɛ ka s'a lakali ko la parking ni fɛti kɛra e ka bɔ babɛnba kɔ in yɛlɛ tan i k'i tile kuluba sira fɛ i bɛna yɛlɛ kuluba tuma min bolo in fɛ kini a bɛ ɲuman a fila bɛɛ ɲuman ta in ye wo dɔ bɛ yen n'i don n'o fɛ ka ban i mana se i b'a fɔ i bɛ diɲɛ dɔ de kɔnɔ sisan min bɛ diɲɛ yɛrɛ bilen mɛ hali sumala in na a bɛ yen ni mago jɔra kaafe saraka ta la i tɛ kaafe sɔrɔ yen kaafe min bɛ siri muso fɛ ni mago jɔra la i t'a sɔrɔ yen ko parking i bɛ parking kɔrɔ dɔn parking mobili parking nɛgɛso parking moto parking mɔgɔ parking mɔgɔ parking de sisan don min i taara VVT sisan e ma taa sa parking la n t'o sa mɔgɔ parking fana bɛ yen musomanin san 15 16 mɛ a dɔw bɔtɔ bɛ muso ɲumanin don a fa ka du kɔnɔ n'a bɔra dɔrɔn a ka fiɲɛ a b'o meleke dɔrɔn k'a bila saki kɔnɔ n'i bɛnna n'a ye nse i b'a fɔ jinɛ parking a kɛ bɛ tu kɔnɔ ka taa de gwalaw bɛ yen gwaladenw bɛ yen i bɛ cɛmaninw ni musomaninw ye fila mansini b'a kɔnɔ ka taa k'a daminɛ sɔgɔma fo siyɛkɛsi waati mɛ nin bɛ ka ala bi sanfɛ ka san kolo ka sanji na aw ye ala ɲɛ b'an na dɛ nin b'an ka dugukolo kan donc sisan alakiraba Muhamadu sallallahu alayhi wa sallam min fɔ nin de fɔ foyi tɛ dugukolo ye ni min y'a nɔgɔ ka tɛmɛ tulonkɛ kan foyi tɛ dugukolo ye ni min y'a jasi ka futinɛ yiriwa kɔnɔ ka tɛmɛ tulonkɛ kan an ka dugukolo yiriba kɔrɔla ɲuman si tɛ ni ala b'an da la sisan futinɛ bolo ala kutala bɛɛ la kɔ ɲuman ji tun bɛ jɔ kɔ min na ka mɛn ala kutala ye ala ye ji woyo k'a tigɛ pewu ji ti sa ji tɛ tilema b'a kɔnɔ bilen o kɔw de ka ca
yiri min bɛ den ka tɛmɛ ala sɔsɔla kɔrɔ ala ye barika wuli k'a bɔ a la yiri tɛ den ka tuguni ka mɔgɔw la hinɛ. tiɲɛ olu bɛɛ kɛra olu yiri tɛ sɔrɔ la bilen. aw ka dugu kɔlɔn minnu ti ja. a fɔra muso ma n kun bɛ kɔlɔn da la ala taara k'u ta kɔlɔn da in na dugu tila ma ye. ala ye ji wuli ka bɔ kɔlɔn in na kɔlɔn t'aw nafa diɲɛ kɔnɔ bilen. mobili minnu bɛ maaw ta ka taa dugu la ala k'u taara bɛɛ kɔnɔ a mobili kelen bɛ taa bɔ ka bin ka maa 20 maa 10 kɔ k'a bɛɛ ni tigɛ yɔrɔ kelen mais u ti jɔ a kelen na hali ni y'u minɛ jɛnɛya kunna u tɛ jɔ a la nka ala sɔsɔra bɛɛ kɔnɔ arandi wa sɔfɛri wa ala sɔsɔra bolifɛn bɛɛ kɔnɔ. o tuma ala ko n'a ye n ka dugukolo nɔgɔ ni b'a ko n b'a ko ni jeli kɛlɛ ye ani kasara ye o tuma a kɛra nin cogo in de la baaraw bɛɛ lajɛlen tiɲɛna hadamadenw ɲini n'u ka kɛwalew de fɛ nin cogo in na a y'a jan don nin na an bɛna walanda ta yɔrɔ in na naam. أين يسرق بها المخربون ala ko maa minnu bɛ min o de ye ala ka jɔnbaw ye ala ka jɔnbaw minnu maralen don bonya kɔnɔ ni bonya b'o kan ala ko k'olu tigiw de ye alijinɛ kɔnɔ minnu bɛna min fɛnw na ala k'an k'o maabaw dɔ ye alijinɛ kɔnɔna ka di mais fɛn min bɛ alijinɛ bali mɔgɔ ma a b'a janto a la muso min furula cɛ min furula n'aw kɛra k'aw ti bɛn fiyewu aw bɛ alijinɛ pɛridi ɲɔgɔn ma. maa dɔw bɛ yen u sigilen don ka lahara yɛrɛ kɔnɔ olu yɛrɛ ka so u tɛ se k'u ka kiri tigɛ bilen n'a y'o kɛ a y'a yɛrɛ fa dɛ. olu yɛrɛ fa i tɛ se k'i yɛrɛ ka kiri tigɛ. k'a fɔ aw ma se ka bɛn fiyewu lahara don alikiyama jɔ kɛnɛ kan muso bɛ boli a furu cɛ ye kɛnɛ min kan o de ye lahara ye. القرية ثم القرية ثم ما أدراك ما القرية يوم يقول الناس كالفراش المبثوث وتحكم الجبال القيامة دون وده الدنيا دسوكو ميكوما دومي دسوكو ميرا دومي هرتي سرقة دومي mati ji sɔrɔ ka mi kɛnɛ min kan jango dumuni o de ye alikiyama jɔ kɛnɛ o de kama ala ko ɛlgasiya gɛlɛya don gasiya ni maa min ye nin dɔn i b'i ta kɛ alabato dama ye i ka wale ko ninnu to yen wale ko ninnu bɔ i kɔnɔ wale kuma ninnu bila. ita jɔ ita bɔ wale ko ninnu na i da don i kunkanko dama la zaburutigi ko a ko ale mɔgɔ hinɛ b'ale la mɔgɔ min bɛ k'i sugu la wale kungo wale jurumu wale kɔrɔfɔli ka maaw ta fɔ k'a sɔrɔ i yɛrɛ jurumu t'o mɛn k'a sɔrɔ i jogo kɔnɔ b'i la k'i da ti sɔn ma fiyewu zaburutigi ko k'ale yɛrɛ fo tigi hinɛ b'ale la alikiyama jɔ bari bɛ min fɔ a kelen de tɛmɛ ala kan alikiyama a sɔrɔ man di muso ni cɛ ka ɲɔgɔn kɔrɔfɔ dɔw bɛ yen n'u sigira yɔrɔ o yɔrɔ ne muso ye ale kɔni ti maa ɲɛnama ye wa muso ti kɔrɔfɔ foyi ye fa tɛ muso furu cɛ ti muso kɔrɔfɔ maa si ye fa tɛ muso furumuso fana bi cɛ kɔrɔfɔ a tɛ awa cɛ tɛ cɛ lahara dɔw kiriw bɛna tigɛ alikiyama jɔ don muso min n'a ye a terimuso cɛ minɛ a la o de ka ca bilahi
mega ka fo ala bi gulo munu fanye na wali juwa ko ni ya do wallahi muso mi na tere muso be jidu anye la o de ka tiens shutini muso mi fara kile taw fara wallahi o de be ki chefe ko fe tiens lo i joli be shinga jaha boyroti abeja de o tere muso joli ka kunyo ke me ka fara a wa tere muso ka okacha idagam litare aw be finu ke sanawni wallahi na ma fini ele so e ba sai ngai be balaka ye i che shubo idache ni ma sota avec o joli kala o ba de ay teriya nunge ala kamo teriya ye wallahi ay teriya nunge ala kamo teriya ye ay jen nyala teriya nunge wala o tere muso joli be tere muso afare ye se joli kali e chebe nyove adon ye ngalo de ngado fana ye chie awo do ngalo do chie echeba nataka watan di tere muso monga sega wakini ndema wallahi oteria na fakira jume na fatala na baba inna nadu mauka so kukaduchi wallahi shinintiye otiye idonu je kunfara wallahi la vie deni mi genge bulo furula ere de anyini ne ki balema dino awo nga ene nyi dara ka ko fa ka kaso Allah ko bentina che meni bemani denge che ka ba ti debure ti sawa la vie no fu sara ni dore nana no mani mine ko no fu fara be sa no kere ta bi do demi marala duwere na kana dima jugo ti se ga di jugo yi wole kama ala ko inge kadi wallahi mati yera furi ne ma bi yera furi bi ga de na no ko furi wallahi o chama be kama ni ba do tera la defo be ne bala na da se ga fo o kama ni joli bila ra retar la kacha musomi nana uri anne ba manya otara anne lage manya otara lage ira ka lage sa dabira aba jallu ni yoro la ala sala munu me maka salame ya chen nune ndo balma de mi furla kana lage ini denga kala khonna shauka da tigala be anoka wal den do kana da tigala wallahi ka kenani e madro ana cheti kimabli aba jandu foro la obe maka salame ya ba ma jandu la ni salame dat gara nyona kitabu tigi nana na e ka jama ka ke tire sabai no bora la kaba e bi selo seligati ne bi wala aw ye tile joli kati kuma nyambe ay kala joli kati kuma nyambe fo ka tasi fuche emo wallahi ami sunalo mina fere tige jona mogo ye woro ba muso mina ka furu fe sara ka fenke ka furu fe sara aw je nana e ko o hanya damo ni dala kama donu te wali kele donu te ni ya soro ko a muso mi minaledo ka mara duti mi mono ide muso fere tiga iga da ka kira la sina iga seliti mi ka su ke mi ali jineti hamadi wallahi la harado ala banzi ka se kumenga wa neta wa ma la rasul lil bala sirbe cari mutu cara sirbe cama tahu dulu babu sekolah ni wallahi Mohombi kabe ka sungalo kesisa kasoro afumuso wole silime judo kono ko kele doni nake kele bampma de ala kele ka dinela ni kado indi aye kele ba aye sa almami ma ere deni somo ya umi aye sa almami kele kundo na ni nake
comme sunkalo dun sera setansi an bɛna sa dɛ kɛlɛ in ma ba yɛlɛ sunkalo cɛ sunkalo sera a ye fɛɛrɛ tigɛ a ye cɛ wele alimami a ye cɛ wele a k'o kɛ ni tilennenya bin daim a kana jigin dɛ aw diinɛ ma tɛ jigin a ka cɛ wele i muso tun bɛ yan kɛlɛ de tun bɛ na aw cɛ sunkalo dun sera donc awa den somɔgɔw nana ko dennin tɛ sunkalo k'u fɛ ala kama bɛɛ mago b'i da yɔrɔ la ko ka kɛlɛ ban k'i muso fili ne muso cɛ min ma sɔn ma o furu sali dagalen don nka a y'o kɛ ka ye wa o ma kɛ dɛ muso cɛ dɔ bɛ yen sisan a bɛ ji kalaya yɛrɛ ye k'a ka sun jigin k'a ka sun dun nka muso sigi bɛ dɔ ka du kɔnɔ yen ko kɛlɛ donna a bɛ cɛ n'o bɛ maa min ka so n'i ta ye ala ko ye n'i mago bɛ ala la k'i mago bɛ alijinɛ la k'i t'a fɛ ka don tasuma la lahara don muso in bila ka taa dɛ i denmuso bila ka taa o t'i ka fatu o tɛ foyi ye e bɛna sa k'a to e bɛna k'e ta don de i ta don o ye kuma dɔ de ye ten o b'o kɛ diɲɛ janga don bolo ne de ta tɛ tigi bɛ yen o bɛ fa k'a to yen don dɔ a bɛ taa i su kɛsi o bannen k'a ka minɛnw jɛ tugun ka taa i ma ne i b'i ka alijinɛ cɛ o la i b'i ka yɔrɔ cɛ o la i t'o dilan k'o di olu ma a b'a jan don maa o maa denmuso b'a bolo ni kɛlɛ kɔni kɛlen don a ye kɛlɛ basi basi sa ni min bɛ se ka kɛlɛ ban a ye yɛrɛ wele ne yɛrɛ a ye wele a ye wele a ka ko cogo n'a tigi ka diɲɛbɔ kun ye ala ko ye an n'o dɔn an b'a kɛlɛ ba sisan i b'i da yɔrɔ sɔrɔ n'o tɛ ka tigɛ nɔ an filɛ nin kalo min nɔ an filɛ nin don min nɔ bi nin bɛ se maa min ɲɛna san wɛrɛ o ye gɛrɛsɛgɛ diya ye dɛ ala k'a sɔrɔ ɲɛna n'o tɛ bilahi saya sɛbɛn bɛ dɔw kun ka ban mais a sɛbɛnnen kun ne bɛ se k'o wuli yan hali ne yɛrɛ don ne bɛ se k'o wuli yan o tuma na an b'an kun fɛ aw t'o dɔn de an bɛna ɲɔgɔn de nɛgɛ yan k'a fɔ dɔrɔn cɛ i ti sa sa o ɲɔgɔn nɛgɛ de ye o de ye saya dan ye bili bi k'a ba i bolo yɔrɔ min i t'a dɔn a y'a janto na mɔgɔw bɛ sa ka ko ferekelen co dɛ mɔgɔw bɛ sa ka ko ɲagaminen co n'i sara ka min ɲagaminen co wala ka ti ye dɔ ye n wele muso dɔ don ko nsugo dara ale la ba k'ale ba nana f'a ye ko cɛ dɔ bɛ quartier kɔnɔ ko don o don k'a bɛ k'ale kɔrɔfɔ ne ba nana ne f'i ye sugo la k'ale ba bari kalo 3 ye nin ye ko nin ka kɔrɔfɔli bɛ k'ale degun cogo min ko ala b'a dɔn k'a cɛ ala kama k'i ka taa kuma cɛ in fɛ n'a ye ne f'i ye a kɔrɔ n'a ma cɛ in yɛrɛ in na k'a ye cɛ min tɔgɔ fɔ k'e b'a dɔn n ko bɔn a ka nimoro b'i bolo a k'a t'ale bolo n ko bɔn i ti maa dɔn min b'a dɔn k'ale bɛ se k'a ka nimoro sɔrɔ n ko taa deli k'a ci o mɔgɔw bɛna sabali o adamadenw bɛna ye tigi banna ne ye weleli kɛ ka cɛ ɲininka n ko muso aw sigiɲɔgɔnmuso karisa e tun b'a dɔn wa an k'ale tun b'a dɔn k'a banna k'a ma mɛn o a ko nka kuma tun t'ale n'a cɛ kosɛbɛ bari ko tuma dɔw n'a tɛmɛna ale ka minisiriya yɔrɔ la a tun tɛ kuma ale yɛrɛ fɛ sani k'a tun bɛ baga k'ale kɛlɛ tigɛ n ko a tun bɛ kuma e fɛ ko a tun bɛ kuma ale fɛ k'a b'a datigɛ ale la ten ko de kama saya in kɛra don na ale ma taa di n ko bɔn n b'a ɲini fɛ ala kama k'a y'i jɔ i ka foli kɛ i ka dugawu don a denmuso o y'a sɔrɔ o kɛlen bɛ ka nin fɔ ka cɛ in lamɛn pewu u bɛ ka hakililajugu bɛɛ fɔ sa n ko taa foli kɛ cɛ taara foli kɛ cɛ ye foli kɛ tuma bɛɛ muso de bɛ wele k'an fo n ko est-ce que sogo dar'i la bilen ko ayi sogo ti da bilen mɔgɔ dɔ bɛ yen n'a taara jɔ i sogo da la ko ala ka hinɛ a la o y'i bolo ye alijinɛ kɔnɔ. ala m'a fɛ yen mais silamɛ su
n'a bɛ ko don dɛ. O ko don. N'o tɛ ala kira selila su dɔ kan o. ala ko ala kira i selila kan o i ma selila kan hali ni selila kan siɲɛ 70 n t'a don alijinɛ kɔnɔ kira. Subhanallah. ala k'an kisi o kunnagoya ma. Amin. n'o kɛra mɔgɔ dɔ la. O kɛra. nka ala jɔn dɔ bɛ yen. n'o ye taara ka seliji su kan ala ye kisi ka ban. o de kama n ko bolo maa dɔw bɛ bolo su mɔgɔ dɔw ma. o kɛra an na wa ka ca o. kati. an nana ɲɔ jama dɔ dɔrɔn alimami y'i kɔfolo a y'i kɔmunu ta ko seko dun o ko seko jumɛn seko amadu a y'i wele ne nana n k'a kɛra bi a ko ni su in somɔgɔw ko su in ko mɔgɔ kana sela ale kan ko seko amadu k'u bɛ taa nɔfɛ ka na. Allah sirba. Kamadi. n t'a kɛra ten wa o kɛra dɔrɔn alimami filanan dimina. diɲɛ tɛ yan. Diɲɛ don. ale ɲɛ bɛ diɲɛ de la. Ale ɲɛ bɛ diɲɛ la. wala ɲɛ bɛ diɲɛ la o y'o ka ala dɔn hakɛ de ye. n'a b'a dɔn walahi n'a b'a dɔn a tɛ dimi. N'a b'a dɔn ale yɛrɛ bɛ taa i nɔfɛ. o tuma na mun y'a co nin ye nin fɔ ekɔli mɛtiri de don ekɔli mɛtiri de don ne ka denmisɛn bɛɛ b'a dɔn nin taara poyi kelen in ka ten mɛ ne yɛrɛ bolo ne ka maa sɛbɛn fa kun dɛ bari an tɛ taabolo kelen ma kosɛbɛ ten bari mɛ nin ye nin ye ta a kɛra n'a bɛ maa saba bɔ f'an ka taa sira su kan. u bɛ na ne nɔfɛ a bɛ fɔ a ye o tuma na a ye da la sudon jama o fana ye jɔyɔrɔba dɔ ye suguya la alijinɛ mamudu minnu filɛ ka fɔ nin ye a tɛ sɔrɔ ten dɛ a bɛɛ ko e ka don alijinɛ na nka pour que e ka don a la f'i k'i yɛrɛ janya ala sɔsɔ ani mɔgɔw tɔɔrɔ mɔgɔ jurumu walahi ni mɔgɔw ma yafa mɔgɔ ma mɔ i tɛ kisi. A ka gɛlɛn. balani show discothèque da dɔw bɛ yen a tɛ se ka semaine 2 kɛ fɔ denmisɛn dɔw b'a du kɔnɔ f'u kana mɔgɔw su ɲɛna a ye kuma denw fɛ n'a bɛ tuta o tuta la musokɔrɔba ni se b'a la kuma i den fɛ k'a kana kɛ dɛ gɛrɛn bɛ don da dɔw la jeunes bɛ kule fo ka dugu jɛ a b'a janto o la o fana o ye mɔgɔ cogo ye kelen an bɛ diɲɛ dugukolo min na ala kira Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam ala ye kira ka jaga bɔli ala y'a farada ni bɛɛ k'a se kɛra ni nin ye ɲumanya fana b'o cogo la maarofa ɲumanya kɛli o wajibira ni bɛɛ kan ka so daba ma ni e kɛra dutigi ye fɔlɔ nafolo de tun bɛ ɲini ka na di dutigi ma dutigi bɛ muso furu k'a d'a dɔgɔkɛ ma dudenw bɛ taa bese fili kɔni wari yɔrɔw la ka na ni wari ye muso furu da bɛ min na furu bɛ kɛ ka d'o ma furumuso caman furula ten a ma kɛ ten sara tɛ nafolo ɲininaw ni dutigi cɛ a kun b'o cogo di nka an bɛ yɔrɔ min na ala ko sira kan ala ko cɛ ɲuman nalen sira sara bɛ dutigiw ni a dɔgɔnin cɛ sara bɛ den n'aw mansaw cɛ n'aw bɛ baara la ni butigi b'aw bolo ni dɔgɔkɛ bɛ baara la ni dɔgɔkɛ bɛ baara la a wele ka sigi a ka sara dɔ jɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ o sara ye kalo kalo i k'a sara ye bari ale yɛrɛ fana ye waliden dɔ furula k'a d'a ma e fɛ o den dɔ bɔra ale fana la o nin bangeda sira in kan dɔ nana Bamakɔ yan a n'a kɔrɔkɛ ye ale fara kan u ye butigi feere butigi kɛra belebeleba u bɛ se ka 1,000,000 feere tile kɔnɔ mais sara t'ale n'a cɛ sara t'u cɛ
sira in ka dɔrɔn mobili ye accident kɛ n'a ye cɛnin tora a la cɛnin muso n'a denw bɛ du kɔnɔ muso in tabaga tɛ u bolo ko k'a kɛ cogo di o tuma na dutigi muso n'o ye kɔrɔkɛ muso ko ale a nana ale cɛ de fɛ yan u ta de u ka nafolo ye yala u ta don wa diɲɛ n'o ye u ta don mɛ lahara u ta tɛ wala u ye cɛnin yɔrɔ don ka muso yɔrɔ don k'a denw ni yɔrɔ don donc a b'a janto o la k'a daminɛ o la fo ka taa se sɛnɛ hakɛ ma sɛnɛ i n'a fɔ min yan sisan kɔ sɛnɛw ni fɛnw bɛ yan i bɛ to i kɔrɔkɛ kɔ ka kɔ sɛnɛ ka taa i ma wari d'a ma a mana min k'i ye o don hali muso senna samara bari a tun bɛ kɛ ten fɔlɔ de o t'a kɛ cogo ɲuman ye. Naam. A dɔ ye ne sɔrɔ a tigi taara ka taa ɲɛfɔ ne ɲɛna ne ye sen a ɲagɛ ka taa a fa fɛ ka taa dibili k'a la fa ma sɔn cɛ ma jɛ muso kɔ dɛ fa de banni. Sunkalo in na den minnu furu bɛɛ ɲini ka sa ka to yan o de ko don wa sabi ke cɛnin ma jɛ dennin kɔ dennin fana ma jɛ yan mɛ cɛnin de banna wa k'a ti sɔn o kiri tɛ aw bolo o kiri t'aw bolo wa o jurumu t'aw dala bilen o b'olu yɛrɛ de dala sisan an tun bɛ ka min fɔ yan o dɔ y'o ye o doni tɛ aw dala dɛ o b'olu yɛrɛ de dala ye a ko in bɛ kan de o kiri b'olu de dala sisan donc sisan furu kɛra maa minnu ma a bɛnna ni maaw bɛ yen minnu bɛ a dɔn ye silamɛ dama de bɛ furu kɛ o de kama alakira ka gafe ko silamɛ muso cɛ silamɛ cɛ kafiri muso cɛ kafiri ayi a mɛ a ma mun fara ka k'a la o n'a y'a fɔ kɛnɛ ka di ko a ye kerecɛn fɔ a k'a tuubi mɛ a tɛ ko a la k'a denmuso di kerecɛn ma fo n'a bɛ tuubi a ye politigi den k'a k'a tuubi mɛ a tɛ ko a la k'a den di politigi ma mɛ silamɛ joli ti bɔ misiri kɔnɔ den bɛ jafanatigi bolo Siribe u ti bɔ misiri kɔnɔ mɛ u den bɛ kunɛrɛntigi bolo voilà donc ko ninnu bɛ ka kɛ musaka la nka kira min fɔ tiɲɛ tɛ o tuma na k'a fɔ aw ye lazara sera an bɛna ala ka farida se wala waya fizo ilal hududallahi waya kifa inda amrihi wa nahyihi a ko an k'a ɲɔ ala ka yamaruya kuma la an k'a ɲɔ ala ka daw na o n'a ɲɔgɔnnaw ala ka dan de sigi filɛ kan donc an bɛ baara in jɔ yan salamu aleykum wa rahmatulahi ni seliji b'aw la a ye wuli k'aw jɔ ni min b'a kurakuraya o k'a kurakuraya an bɛna ɲɔ sisan.